An bɛna an ka kalan daminɛ. An bɛna daminɛ mun na bi? Fɛn dɔ bɛ yen, hakili bɛ ɲinɛ de fo taa ni ka segin ka kɛ fɛn dɔw kan ka to k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Waajuli yɛrɛ kɔrɔ de y'o ye, ka ban hakili lajigin. Zakir fa inna zikra tanfa'u almu'minin, o de fɔra an ye suratu Zariyati kɔnɔ. A ko waajuli kɛ, a ko i k'a dɔn waajuli de bɛ mu'minw nafa. Bi seli, an b'a fɛ ka kuma seli de kan. Seli, bon, n'i y'a mɛn arabukan na ko as-salatu manqulatun min ad-du'a'i alladhi tashtamilu alayhi, seli fɔndaro min filɛ nin ye, seli arabukan na as-salatu, u y'a doni ka bɔ duwawu de la. Duwawu tɔgɔ dɔ don. Duwawu, o de bɛ seli kɔnɔ. Seli yɛrɛ kɛkun ye Ala weleli ye. A nana n'a ye suratu Taha kɔnɔ, a ko Nabilayi Musa ma: aqimi salata li zikiriya, seli jɔ ni Ala tɔgɔ fɔli kosɔn. Tuma seli tɔgɔ bɛ kɛ duwawu ye. Iyadi ko, a ko wa tasmiyatu du'ai salatan ma'rufun fi kalam al-arab, ka duwawu tɔgɔ da ko seli, o dɔnnen bɛ arabukan na. O sariya de ye kafoli kɛ sa ka taa duwawu ma, ka fɛnw fara a kan min ka d'a yɛrɛ ye. Kuma dɔw bɛ yen, i b'olu fɔ, baara dɔw bɛ yen, i b'olu kɛ, kabini rukuyi ni sujuduw la, sigiliw la, olu sariya de y'o fara duwawu kan. Wakila, dɔw yɛrɛ ko ko manqulatun, ko n'i y'a mɛn ko seli, n b'a fɛ k'a ta seli cogo de fɔ aw ye kosɛbɛ, a k'a lamɛn. Silamɛkɛ, silamɛya yɛrɛ tɛ ɲɛ fiyewu ni seli tɛ. U ko seli manqulatun mina sila, a ko seli u y'a doni ka bɔ tuguɲɔgɔnya la. Tuguɲɔgɔnya, o ye jumɛn ye? Wa hiya ma yarbat bayna shay'ayn, fɛn min bɛ fɛn fila tugu ɲɔgɔn na. Seli de bɛ jɔn a n'a ma tugu ɲɔgɔn na. N'i donna seli kɔnɔ dɔrɔn, juru sirila i ni Ala cɛ. A kɛra komi ni Alahu taala bɛ, e bɛ juru kun kelen na, Ala bɛ juru kun kelen na. Seli de bɛ k'u y'a ta o de la. Wa faradaha Allahu taala laylatal isra'i, seli k'a kɛ farida ye, Ala y'o kɛ Ala kira ka sanayɛlɛ su. Wa dhalika bi Makka, o kɛra ka sɔrɔ kira bɛ Magan qabla al-hijra, a y'a sɔrɔ a ma bɔ Magan ka taa Madinɛ bi sanatin, a kɛra ka kɔn ɲɛ ni san kelen ye. O tuma a ye san 13 de kɛ Magan. San 13 in, san 12nan kɔnɔ sanayɛlɛn kɛra, san kelen de kɛra o kɔfɛ sani Ala kira ka bɔ Magan ka taa Madinɛ. Wa kana al-fardu qabla dhalika, sani k'a to seli fana ka kɛ arakan 4 ye, k'o seli seli fana wagati, lansara arakan 4, k'o seli lansara wagati, fitiri arakan 3, k'o seli fitiri wagati, safo arakan 4, k'o seli safo wagati, fajiri arakan 2, k'o seli fajiri wagati. Sani k'o kun kɛ farida kun ye arakatayini, arakan 2 bil ghadati, sɔgɔma joona, wa rakatayini bil ashi, arakan 2 wula fɛ. Wa hal furidat rakatayini fil hadar wa safar fa uqirrat salatu safar wa zida fi salati al hadar. Dɔ ko ɲininkali de kɛra arakan ka seli kɛ arakan 2 ye, k'a kɛ farida ye, k'a kɛ arakan 2 de faridayara n'i sigilen bɛ walima n'i bɛ taama la. O tuma n'i wulila n'i bɛ taa taama, 2 min b'a kan n'o y'a kɛ 4 ye, i b'o bɔ a la k'a to 2 farida in ma. Ni i sigira, i bɛ 2 in fara a kan, o don wa? An ma Ayisa ka kɔrɔfɔ y'o de ye, Ala ma jɛnna ka bɔ a ma. Bi taa sɛgɛsɛgɛliw don. Denmisɛnw, aw bɛ kow lamɛn, a b'a sɛgɛsɛgɛ, aw bɛ ɲɔgɔn ɲininka a ka barokɛdaw la. O tuma a bɛ nin lamɛn. Yala sisan ni maa taara voyage la, i bɛ arakan 2, o de bɛ k'i ka farida ye, i b'o de seli, i bɛ 2 bɔ a la. Yala o 2 min n'i b'o de to taama la, n'o de bɛ to yen, n'i b'o de seli, o de ye kun faridayara wa? N'i sigira, i bɛ 2 fara a kan k'o ye o jidilen b'a kan, o tɛ farida ye wa? An ma Ayisa ye kuma min fɔ, o ye nin ye. O de kosɔn n bɛ kuma aw ye hadisa kuma. Hadisa kuma, i bɛ hadisa sɔrɔ, mɔgɔw bɛ sɔsɔli k'a la. I b'a i k'a dɔn hadisa kuma ye cogo dɔ de ye. Kuma caman kɛra mɔgɔw ye, mɔgɔw ɲɛna, dɔ ye dɔ faamuya, dɔ ye dɔ faamuya. U b'i sigi ka kuma fɛn dɔ wajibiyara wagati dɔ, a ma wajibiya wagati dɔ, a wajibiyara min ka wagati la, n'o y'a fɔ, min nana fara a kan kɔsa fɛ, o kɛra min ka tile la, n'o fana y'o fɔ, u b'a fɔ ko hadisatigiw ka kuma fɔra ɲɔgɔn kɔ. Fɔnkɔɲɔgɔnya tɛ o, fɛn kelen k'a dɔ fara a kan, a bɛ jiri cogo min. Ne y'a f'i ye n ko seli, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, o dira Ala kira ma don min, seli sunkalo tile 17 don ka bɛn ntɛnɛn ma, waduha tile, ka arakan 2 d'a ma, k'o seli, ka seliji ta. Ani kuranɛ aya fɔlɔ ka jigin, o min kɛra, o tɛ k'a fɔ ko seli dafalen dira a ma arakan naani. A dira a ma arakan fila. O arakan fila yɛrɛ kun ye, n y'a f'i ye cogo min, sɔgɔma arakan fila, wula fɛ arakan fila. Bon, san 11, san 12 kɛra o la. San 12nan a nana dafa, selifana arakan naani, lansara arakan naani, fitiri arakan saba, safo naani, fajiri arakan fila. Bon, sun tɛ yen, jaga tɛ yen. San 13 dafalen kɛra k'a sɔrɔ sun tɛ yen fɔlɔ, jaga tɛ yen. San 14 na, ala kira bɔra Makan ka taa Madinɛ. San tan ni san 23, 24, 25 na, sunkalo wajibiya nana. O 25 na kelen kɔnɔ, jaga wajibiya nana. I y'a faamuya? O tuma san 15, o de bɛ la ilaha illallah wajibiya o ni jaga ni sunkalo cɛ. San 12, o de bɛ la ilaha illallah wajibiya ani selifana ni lansara ni fitiri ni safo wajibiya cɛ. O tuma kow bɛɛ nan de la. N ye nin fɛ, an ma Ayisa ko ko seli fila de faridayara. N'i sigilen i bɛ fila fara kan ka kɛ naani ye. Bon, n'i bɛ taa taama, min faridayara i bɛ t'o ma, min yɛlɛla kan k'i b'o b'a la. An ma Ayisa y'o de fɔ, o ye kuma dɔ ye. Aw furidati arba'an, walima seli bɛ faridaya ala kɛra ma, faridaya ma arakan naani. Wa nuqisa minha raka'atani fi safari, n'i ba u b'a f'i ye k'i ka arakan fila bɔ a la taama degun kosɔn. Kiya nin kuma fila de nana seli arakan naani in kun kan. N'i bɛ taa taama, i bɛ dɔ kɛ, b'a kɛ fila ye. Taama o taama n'a bɛ kilo 48 bɔ, i y'a faamuya? N'i tɛ ala kuta taama tɛ, dangadenya taama tɛ, muruti tɛ, i ka alima fo i bɛ taa ala ko de la, jago la walima sinjitugu la, i bɛ t'o min na, arakan naani i bɛ fila bɔ a la k'a tɔ to arakan fila ye. O filɛ o ye, nin ye sunna ye min sunnaya ka gɛlɛn silamɛkɛ kan k'a fɔ n bɛ mobili la ka n'o kɛ. N'e ka mobili tiɲɛna, e kunko ka gɛlɛn ka tɛmɛ taama senna kan, parce que taama senna wulilen bɛ taama la, o n'a ka taama don. E ka mobili tiɲɛna, dɔwɛrɛ tɛ e bolo a fɔ e kana taama kɛ, e de ka sɛgɛn ka bɔ. Bari doni min bɛ wuli sa kɔrɔ, i ka jiw bɛ yen, i tɛna s'u kɔrɔ, e de ka sɛgɛn ka bon ka tɛmɛ taama senna kan. Bon, min ye nin kuma fɔ k'a fɔ a seli jiginna k'a kɛ araka naani ye, n'i bɛ taa taama i bɛ fila bɔ a la. Wa yu'ayyiduhu ma ruwiya anhu sallallahu alaihi wa sallam, hadisa dɔ nana, o de y'o tigilamaw ka kuma sɛmɛntiya, ka kuma in sɛmɛntiya k'a fɔ k'o de ye dalilu ye, k'o de ye kisɛ ye. O kuma ye jumɛn? Dalilu hadisa jumɛn nana? Annahu qala, ala kira ko inna allaha wada'a anil musafiri as-sawma wa shatara salata wal wudu la yakunu illa min tamami wal wad'u la yakunu illa min tamamin. A ko Allahu ta'ala, ni maa wulila n'i bɛ taa taama, a ko Ala ye sun bin ka bɔ i ma. Taamaden, n'i bɛ taa taama, a ye seli tila fila ye, fila binna k'a tɔ to fila ye. Selifana, lansara, safo, fitiri ta ɲin t'a la dɛ, o saba bɛ sara a cogo la. Sɔgɔma fila, o b'a cogo la. O tuma waliwadu arabukan dun na, n'o ko o ye nin bin binni, karisa n ye nin b'i ye, maa ka 4000 b'i la juru, a nana ye a y'i hinɛ minɛ, 4000 in sara bɛɛ se t'i ye, a b'a fɛ ka fɛngɛ k'i ye, a ko bɔn karisa, n ye 2000 bin ka bɔ 4000 na, 2000 sara. Min binna, i ko kɔni b'a dɔn k'a fɔ 4000 in kɔni sabatilen don, ale yɛrɛ de ye nin bin i ye a ka ɲumanya a n'a ka fɔnɛsireya kosɔn. Wa Ala fana ye silamɛkɛ ladiya. N bɛ bi wula in na, darisu importance ba de b'a la, seli yɛrɛ ye min ye, parce que an b'a fɛ ka kuma o de kan k'o walawala di mɔgɔw ma kosɛbɛ, seli ye fɛn min ye. Kuma an bɛ ka na n'a ye, a nana cogo min, i y'a faamuya? O tuma silamɛ ka bonya kojugu Ala ma, silamɛkɛ diya kojugu Ala ye, fɛn dɔ wajibiyalen b'i kan, a b'i degun, a ye a filɛ ka dɔ bɔ i ka degun na ka fila bɔ a la, i k'o fila seli. O fila fɛnɛ, n'a y'i ja, fitiri ni safo, i b'o olu fara ɲɔgɔn kan i ka lafiya. N'a y'i ja, n'i bɛ taama na, seli fana, lansara, i b'olu fara ɲɔgɔn kan i ka lafiya. Mun na? I bɛ taama min kan k'a kɛ, taama qita'atun min al-azabi, a yɛrɛ ko ten, ala kɛra ko ten, a ko taama tigɛlen bɛ ka bɔ lazaba de la. Bari i bɛ bɔ i ka so, i bɛ taa maaw cɛla, o t'i dɔn, u t'i fa dɔn, u t'i ba dɔn, fini min b'i kan na, o t'a to u k'i dɔn, i y'a faamuya? I ɲɛna yeli t'a to i ka dɔn. Ni dɔw y'i ye, hali n'i ye maa bara, olu mago kisɛ kelen t'i la. Sani u kana Kima min b'i la, n'o ye dɔnni ye, parce que qimatu kulli mri'in ma yuhsinu, fɛn o fɛn maa maa bɛ yen, i ka kima ye fɛn min ye, i bɛ min ɲɛdɔn, sani u ka n'o ɲɛdɔn ka bonya da i kan, maa mago t'i la bi, u mago t'i la sini. I bɛna si ɲɛna min kɛ sa, sicogo jugu min kɛ sa, kuma min kɛ sa, Ala y'i hinɛ ka dɔ bɔ i ka doni na, ka doni fɛngɛ i kun, ka hami to hami kelen ma, ale fanga dɔgɔya la. Nin ye n'i taara taama ka dɔ bin ka bɔ seli la, taama sunkalo fɛ, i bɛ sun bila. Dɔw bɛ yen, n'u mana don avion kɔnɔ, n'u bɛ taa voyage la, voyage yɔrɔ ka jan, u b'u yɛrɛ tɔɔrɔ ka sun. Ala kɛra nin hadisa min, i bɛ sun bila, foyi t'i la, n'i nana tuma min i b'a sara. Sun bɛ kɛ Ala de ye, lɛri bɛɛ y'a ta ye. O tuma i mana ye jurumu b'i kan, i b'i faso de la, i ka kɛnɛ, i k'i ban sun ma, sariyatigiw bɛ juru gɛlɛya i kan ka yan ɲɛsinni ma, n'o ye lazabali ye, n'o ye ladabuli ye, u b'o gɛlɛya i kan, n kosɔn diinɛ kana fiɲɛ i bolo. N'o tɛ n'i bananen don, sariya y'a daga i ye, i bɛ sun to yen fɔlɔ sani i ka kɛnɛya. Bɔn, o bɛ cogo min na sa, seli ka dɔ bɔ a la, a nakun ye nin ye. Wa wujubu salawati al-khamsi mimma ulima min ad-dini daruratun. Seli fana wajibiya, lansara wajibiya, fitiri wajibiya, safo wajibiya, sɔgɔma seli wajibiya diinɛ kɔnɔ, o ye darula de ye. Darula de ye wajibi ye, f'i k'a kɛ. Est-ce que i m'a ye, adamaden n'i sara, a bɛ komi ni maa taara jugement kɛyɔrɔ la, o bɛ na n'i ka dossier de ye k'u bila juge ɲɛkɔrɔ. Dossier bɛ na, a bɛ dossier ta kelen kelen k'a lajɛ. O dossier minnu bɛ bila masa tilennen ɲɛkɔrɔ, masa hinɛnci ɲɛkɔrɔ, n'u bɛna i ka ko juger, seli de bɛ bila sanfɛ. Seli, silamɛ de bɛ se Ala ma, silamɛ de bɛ Ala lasɔrɔ, n'o tɛ kafiri tɛ se, o kuma t'olu la. Sani k'olu se, a y'a sɔrɔ u taara u seyɔrɔ la. Silamɛw de bɛna jɔ ka na kiiritigɛyɔrɔ la. Bɔn, seli dossier de dalen bɛ dossier bɛɛ ɲɛfɛ, o de b'a bɛɛ sanfɛ. N'ale ɲana, a ɲana, i kisira, ko bɛɛ bɛ ɲa, tɔ bɛɛ o bɛ nɔgɔya k'i y'a bɛɛ la. Ni seli tiɲɛna dɔrɔn, i ye baara ɲuman tɔ o tɔ kɛ, u b'a bɛɛ lajɛlen lasegin i ma. Kuma seli ale faridaya diinɛ kɔnɔ, diinɛ k'a fɔ diinɛ tɛ taa ni seli tɛ fiyewu. Daruri jun, o ye darula de ye, wajibi de ye o ye. Maana maa tɛ se ka ɲɛ n'i ma dumuni kɛ, i tɛ sa wa? N'i ma ji min, i tɛ sa wa? Wa n'i ma seli, i ye kafiri ye. N'i selila, i bɛ silamɛya kɔnɔ, n'i ma seli, i tɛ silamɛya kɔnɔ. Walistidlalu alayhi min babi tahsili alhasili. Ni maa ko k'i bɛ dalilu di maa ma o la, fɛn min bɛ yen k'a yira i la nin fɛn sina in bɛ yen, an bɛ dalilu di o dɔrɔn de kosɔn. N tɛ silamɛya yɛrɛ tɛ ka diinɛ tɛ yen fiyewu fo seli. Bon, o de kosɔn dɔnnibagaw ko faman jahadaha, ni maa min ko seli ko tiɲɛ tɛ, aw ba'daha, walima i ye seli dɔ, i sɔnn'o ma, i ma sɔn dɔ ma, i ko seli fana kɔni ye tiɲɛ ye, nka sa lansara ni fitiri olu ɲin t'a rɔ, n'i y'o kɛ, fa huwa kafirun, o tigilamaa ye kafiri de ye. Murtadun, i murutila ka bɔ silamɛya la. Yustatabu, u bɛ tuubi ɲini i bolo, u tɛ girin k'i faga dɛ, u bɛ tuubi ɲini i bolo k'i makɔnɔ wagati la. Fa in lam yatub, n'i ma sɔn ka tuubi, qutila, o b'i faga. Wa kadhalika baqiyatu arkani al-islami, silamɛya saba sen tɔw b'o cogo la. Bon, n'u dun y'i faga, i fagara kafiriya de la, i tɛ don silamɛya, i tɛ don alijinɛ kɔnɔ. I banna seli ma, i ko seli tɛ tiɲɛ ye. Ni maa min y'a nakari ko seli tɛ tiɲɛ ye, i y'a faamuya, ko silamɛya baara tɔw bɛ yen, ko masa ko seli ko kɔni t'a la, n'i y'o kɛ dɔrɔn, i ye kafiri de ye. U tɛ girin k'i faga, u bɛ tuubi ɲini i fɛ fɔlɔ. A bɛ komi i donna silamɛya la, i murutira ka bɔ. N'i sɔnna ka tuubi, o don. N'i ma sɔn ka tuubi, u b'i faga. Wa silamɛya samasen tɔ bɛɛ bɛ ten. Sun bɛ ten, jaga bɛ ten, hiju bɛ ten, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadu rasulullah fɛnɛ, o b'o cogo la. Waqtulifa, dɔnnibagaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ sa, fi man aqarra bi wujubiha, ni maa min ko seli wajibiyalen don, ne y'o dɔn, summa imtana, nka sa a tigilamaa tilara k'i ban min fi'iliha, seli baara kɛli ma, hal huwa fasiqun yuqtalu haddan? Yala o tigilamaa, a ko maa o ma seli ye wajibi ye dɛ, nka sa ale de, ne de tɛ seli, a y'o fɔ, yala u b'a tigilamaa, u b'a faga, fasigi de don, u b'a faga hadduli la wa? Hadduli kɔrɔ ye n'i ye kojugu kɛ, silamɛkɛ, n'i ye sonyani kɛ sisan, fɛn na min ka ca ni sanu garamu kelen ye, rubu dinari ye, walima warijɛ dɔrɔmɛ 3. I y'a suɲɛ suɲɛni yɔrɔ la, n'o y'i minɛ, han, maa ma se ka sɔrɔ donni kɛ sani ka t'i se alimami fɛ yen. N'i sera alimami fɛ yen, Ala ka hakɛ kosɔn, o b'i bolo tigɛ a bolokuru na. O tigɛli min filɛ, o tɔgɔ ye ko haduli. O bɛ i ka jurumu ban. O kɔrɔ y'o ye. An ye fagali fɔlɔ min fɔ, ni maa min ko seli tɛ tiɲɛ ye, n'u y'i faga, o tɛ haduli fagali ye dɛ, i fagara kafiriya la. Ni haduli sisan, maa ye jɛnɛya kɛ, cɛkɔrɔba don, o nana, o y'a gosi bisaya 100. O bisaya 100 min filɛ o ye, n'o bɛ k'a la, o tɔgɔ ye haduli. O b'a tigilama saniya ka bɔ a ye jɛnɛya min kɛ la. Walima maa ye nkalon da maa la, i ko maa ma ɲamaden, a tigi y'i wele sariya la, i taara, i ma se ka faranfasiya di a ka ɲamadenya kan, sariyatigiw b'i gosi bisaya 80. O bisaya 80 min filɛ o ye, o b'i seniya ka bɔ i ye nkalon min da i silamɛ ɲɔgɔn na, o b'i seniya o la ka bɔ o jurumu na. Nka n'i murutira de, ni i ma sɔn seli ma, i ko seli tɛ tiɲɛ ye, i bɛ faga kafiriya fagali de la. I y'a faamuya? Dɔw ko k'o don wa yurasu, u b'a tigilamaa tiɲɛ ta n'a sara. Bɔn, ni silamɛ don, n'a o ye hadu, n'a sara, mɔgɔw b'a tiɲɛ ta, parce que a bɛ komi a bɛ silamɛya kan. Nka sa, ni balima silamɛw bɛ yen, u b'a tiɲɛ ta. In tamada alamtinahi, n'a dumina a ka ban seli ma. Aw kafirun, walima an dɔw ko ko kafiri yɛrɛ de don. Maa min ko ko seli ye tiɲɛ, nka ne tɛ seli, u ko ko kafiri don, u b'a faga. Wala yurasu, u bɛ taa tiɲɛ ta. Wala yusalla ale, maa tɛ seli a su kan, bari o ye kafiri de ye. Dɔ in don, n'a maa min ni kuma fɔlɔ in na, u b'a fɔ ko karisa kɔni, a ko seli ye tiɲɛ ye, nka sa a banna, o y'a ɲini a tigi fɛ, a banna ka seli, n'u y'a faga, u ko ko fasigi don. O ye haduli ta ye, o bɛ seli a su kan. Nka sa, maa ɲɛnamaw tɛ seli a kan dɛ. U bɛ dugu maa piriparaw bila, silamɛ piripara minnu bɛ yen, olu ka seli a kan ka taa su don. A tiɲɛ tabagaw b'a tiɲɛ ta. Wala wali fɔlɔfɔlɔ in k'a fɔ ko fasigi don, o b'a n'a fagara, mɔgɔ b'a tiɲɛ ta. Huwa al-mashhur, o de ye kuma jɛnden ye. Wa thani, kuma filanan, Ibn Habib de y'o fɔ ko anna man taraka salata, ko ni maa min ye seli to mutaamidan, k'i tugu k'a to, aw mufritan, walima i faratira de k'a to, a ko kafiri, k'o ye kafiri ye. Walikulli min alqawlayni dalailu laysa hadha mahalluha. Nin kelen kelen kuma fila in kelen kelen bɛ, dalilu b'a bɛɛ la, hadisa jɛlen b'a bɛɛ la. Komi an t'an yɛrɛ bila o walawalali la i ye sisan, an bɛ min kan k'a f'i ye, i ka dɔ faamuya nin na. O tɛmɛnen kɔ, asalatu, n balima, k'a dɔn seli min a'zami ibadati, alabato bato bɛ yen n'a bɛ kɛ Ala ye silamɛkɛ fɛ, seli de ka bɔ a bɛɛ ye. Albadaniya, farikolo bɛ baara o baara kɛ, seli de ka bɔ a bɛɛ ye. Wa ashrafuha, seli de kɔrɔtalen bɛ a bɛɛ ye. Jama Allahu fihi li bani adama a'mal almalaikati kullahum. Allahu taala a ye kafoli kɛ seli kɔnɔ ka di adamadenw ma. Malika bɛ baara o baara kɛ, malikaw bɛɛ bɛ baara min kɛ, Ala y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'o di sila adamadenw ma seli kɔnɔ. Ni silamɛkɛ min bɛ seli, a bɛ ko malika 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 baden min bɛ Ala bolo, olu bɛɛ ka baara, e kelen bɛ k'o de kɛ, i kelen pe. A b'a an bɛ lamɛn, parce que an bɛ domaine min kɔnɔ bi, c'est très très important. Importance ba de bɛ nin na kosɛbɛ, la ahamiya, importance ba de bɛ nin na. I y'a faamuya? Min qiyami, malika dɔw jɔlen bɛ, olu tɛ dɔwɛrɛ jɔ, o jɔlen bɛ, u bɛ ka subhanallah fɔ Allahu taala ye, e b'o k'i ka seli la. Wa rukuin, malika dɔw bɛ ka rukui kɛ Ala ye, olu tɛ wuli ka bɔ o la, e b'o k'i ka seli la. Wa sujudin, malika dɔw ten dalen bɛ duguma, u bɛ sujudi la, e b'o k'i ka seli la. Wa zikirin, malika dɔw bɛ ka Ala tɔgɔ fɔ, la ilaha illallah minnu bɛ fɔ, parce que i bɛ subhanallah fɔ, subhanallah, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhanaka rabbi inni zalamtu nafsi, la ilaha illallah, i bɛna minnu fɔ, e b'o kɛ, o k'i ka seli la. Wa qira'atin, malika dɔw bɛ yen, olu bɛ ka kuranɛ kalan, e jɔlen bɛ kuranɛ kalan. Wa istighfarin, malika dɔw bɛ yen, olu bɛ ka Allah astaghfirullah fɔ, e bɛ k'o fɔ, parce que i b'a fɔ ko subhanaka rabbi inni zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. O ye astaghfirullah fɔ ye seli kɔnɔ. Wa salatin ala nabi, malikaw bɛ, olu bɛ ka allahumma salli fɔ ala kira ma sallallahu alaihi wasallam, e bɛ k'o kɛ. Bari i ka seli tɛ minɛ f'a k'a sɔrɔ i ka arakan laban tahiya min bɛ k'o la, f'i ka na ni salatu ye. N'a ye sa ka salatu Ibrahimi ta k'o de kɛrɛkɛrɛ k'o don a kɔnɔ, i b'o kɛ. Madahabi dɔw bɛ yen, n'i m'o kɛ, seli t'i ye fiyewu. I y'a faamuya? E bɛ k'o k'i ka seli kɔnɔ. Wa anwa'an muhimma min a'mali bani adam. O tɛmɛnen kɔ, nɔniya wɛrɛw bɛ yen, olu haminen bɛ kosɛbɛ adamadenw ka baara la. Li'annaha, seli mutawaqqi'atun, seli jɔlen bɛ ala badili thamani ma yasturu bihi awratahu. Kelen bɛ yen, maa n'i bɛ seli, i bɛ fini de don i kan na, i bɛ n'i yɛrɛ farikolo sutura ni fini min ye, o fini wari n de b'o bɔ. I bɛ taa fini min san ka don i kan na, n'i kɛra silamɛ ɲuman ye, aa, ne b'a n bɛ taa selifini ɲini. Muso ɲɛnamaw bɛ ten, u bɛ selifiniw ɲini ka bila. Cɛ ɲɛnamaw bɛ ten, u t'a kɛ n'i ye min sɔrɔ. Selifini ɲɛnama dɔ b'u bolo min ka sanu. Dɔw bɛ yen, finiw b'u bolo, u bɛ don n'o de ye ɲɛgɛn kɔnɔ dɔrɔn. N'o bɔra, u b'o bila. U tɛ Ala bato n'o ye. Ala batolan b'a dan ma. O mɔgɔw bɛ yen tellement u ka diinɛ b'u bolo, n'u ka diinɛ haminen bɛ n'a a ye. O bɛ cɛ la, o bɛ muso la. Bon, i b'o wari min bɔ, o sɔngɔ o tɛ dɔ ye. Ji ka nɔgɔ anw fɛ yan. Yɔrɔ dɔw la, ji ka gɛlɛn, u bɛ taa ji san de. O ji min bɛ san, n'u bɛ n'u yɛrɛ saniya n'o ye ka janaba ko, n'u b'u yɛrɛ saniya ka seliji ta, o wari min bɛ bɔ ka di, n'i y'o labila e yɛrɛ ye, hali n'a sɔrɔ ji ka nɔgɔ anw fɛ yan, n'i ka seli waati sera, i ye dɔrɔmɛ 2 di denmisɛn ma ko taa palan fa ka na, o dɔrɔmɛ 2, kalo kɔnɔ, n'i y'o fara ɲɔgɔn kɔnɔ, san kɔnɔ, n'i y'o fara ɲɔgɔn kan, i ye san 10 sɔrɔ, i ye san 20 sɔrɔ, i ye san 40, san 50 sɔrɔ, n'i y'o dɔrɔmɛ fila fila fara ɲɔgɔn kan k'o d'i ma, n ka cɛ, o bɛ wari dɔ ɲɛ dɛ. Nka sa, i ni karil'o kɔ ka da mun kan? I bɛ Ala fɛ. Ka da mun kan? I bɛna bato min kɛ, i b'a fɛ bato bɛ kɛ ni saniya min ye, i ka saniya ka ɲa. I bɛna o wari min bɔ, nin bɛ seli kun kan fɔlɔ. O tɛmɛnen kɔ, wadhalika yajri majra zakati. I bɛ wari min bɔ ka ji san, i bɛ wari min bɔ ka fini san, o ye jaga dɔyɔrɔ ye, parce que i b'i ka nafolo de jaga bɔ. Ni i bɛ fini min san ka don i kan na, seli o seli mana se, i bɛ fini dɔ san, ka fini kura k'i bɛ seli kɛ n'a ye. Ni sunkalo sera, i bɛ fini ɲumanw san k'i bɛ sunkalo kɛ n'a ye. N'i bɛ taa hiji la, i bɛ finiw de san ka i ka hiji kɛ n'a ye. N'i ye hiji ban, i bɛ fini dɔ san k'o don i kan na ko n tilara hiji la. I b'o kɔ, o wari min bɛ bɔ, o ye jaga dɔyɔrɔ ye. Wa fiha al imsak anil atyabayni. N'i bɛna seli, i b'i da sɔ minɛ ka bɔ fɛn duman fila ma. Dumuni ye fɛn timima ye, ji ye fɛn timima ye, i b'i da sɔ minɛ ka bɔ olu ma. O yajiri majra siyami, o ye sun jɔyɔrɔ ye. Wa imsakun fi makanin makhsusin, i bɛ t'i jɔ yɔrɔ dɔ fɛnɛ la, yɔrɔ kɛrɛkɛrɛlen, i b'i jɔ yen, ko misiri kɔnɔna, walima i yɛrɛ i ka sokɔnɔna yɔrɔ min labɛn ka wolo bila yen, seli wolo bila yen ko denmisɛn kana se yen. I bɛ t'i jɔ o yɔrɔ min na, n'o kɛrɛkɛrɛlen b'i bolo, yajiri majra al-i'tikafi, a bɛ komi ni maa bɛ litikafu kɛ Alahu taala ye sunkalo kɔnɔ, o bɛ jɔ o jɔyɔrɔ la. N b'a fɛ seli yɛrɛ min b'a kɔnɔ dɛ, an k'a walawalani di ɲɔgɔn ma bi, a k'a dɔn seli ye min ye. Wa tawajjuh ila kaaba. O bɛɛ bannen kɔ, i bɛ tila k'i fara ɲɔgɔn kan ka kɔrɔn de kɛrɛkɛrɛ k'o ɲɛɲini, k'o ɲɛdɔn. Kɔrɔn bɛ yɔrɔ jumɛn? I tɛ seli fiye. Dɔw bɛ yen, u bɛ busoli b'u bolo, u bɛ kɔrɔn ɲɛɲini n'a ye. O yɛrɛ sɛgɛn min bɛ yen fɔlɔ, i b'o min kɛ k'i jɔ k'i ɲɛsin alikaba ma, o bɛ boli hiji dɔyɔrɔ, o y'o ye. O tɛmɛnen kɔ, wa mujahadatu nafsi, ni i bɛ ni kɛlɛli min kɛ, fi mudafaati shaitani. N'i jɔra seli la, shaitani bɛ n'i ka jurukɔrɔ bɛɛ na i hakili la. N'i ko Alahu akubaru, yɔrɔ min kɔrɔ, jurukɔrɔ minnu b'i bolo mɔgɔw la, shaitani bɛ na i kɔrɔ k'i hakili dɔw fɛ pour que ka se k'i ɲinɛ i ka seli kɔ. I bɛna kalan min kɛ, k'i ɲinɛ o kɔ. I b'i ni jagoya k'i ɲɛsin i ka kalan ma, k'i ɲɛsin seli min ma, o min filɛ o ye, o bɛ boli majira jihadi, jihadi kɛyɔrɔ boli cogo, o bɛ dɔw la. N'o bɛ banna, wa zikrullahi ta'ala, n'i bɛna seli jɔ, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadu rasulullah, i b'o min fɔ, yajiri majira shahadataini. N'i bɛna don silamɛya la, i bɛna fɔ, i bɛna tubi maa min bolo, i b'a fɔ ko ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. O bɛ i seli jɔtɔ la, o bɛ tahiya fɔlɔ kɔnɔ, o bɛ tahiya filanan na. I bɛ nin min fɔ komi i dontɔ silamɛya la, i b'o min fɔ, o bɛ seli kɔnɔ, o bɛ don shahadati, kalimatu shahadati dɔyɔrɔ la. Wa fiha zaidun ala dhalika, fɛn wɛrɛ bɛ yen min yɛrɛ ka ca ni nin bɛɛ ye. Makhtusat bihi, u ye seli kɛrɛkɛrɛ ni fɛn min ye, o fɛn ye jumɛn ye? K'a fɔ a ka ca n'a ye, k'i n t'a f'i ye tɛ dɛ, n b'a walawala i ye. Jumɛn bɛ yen? Min wujubi qira'ati alqur'ani, qur'ani kalanni seli kɔnɔ, o wajibiya, o ye dɔ ye. Wa sujudi, sujudu wajibiya, sujudu kɛcogo ɲuman, o ye dɔ ye. Wa izhari al-khushu'i, ala ya siraya yirali kɛnɛ kan k'a bange mɔgɔw ye, i kana foyi filɛ, i kana ɲɛsin foyi ma fo Ala, Ala dɔrɔn, o ye dɔ ye. Wa ghayri dhalika, wa n'a natana walidhalika, o de kosɔn, qila fiha, u ko seli la, dɔnnibaga ɲɛnamaw ko seli la ko inna, k'i k'a dɔn seli min filɛ, mina diini, seli bɛ diinɛ la, karasi min aljasadi, farikolo kunkolo, kunkolo ye farikolo taalan ye cogo min, seli de ye diinɛ taalan ye. Ni seli bɔra ye, diinɛ kunkolo t'a la. Ko n'i y'a mɛn ko sa, ko kunkolo nɔ ko don. Wa diinɛ yɛrɛ ye, A kunkolo ye seli de ye. Ni seli sɔrɔla, a banna. Ni seli bɔra yen, diinɛ t'i bolo. O de kosɔn n y'a f'i ye cogo min, Ala ko Nabila Musa ma don min n'a y'a wele Tuuru Sina kulu la, a ko aqimi salata li dhikriya, a ko seli jɔ ne Ala tɔgɔ fɔli kosɔn. N'i i jɔlen bɛ seli la lɛri min, i miiri bɛ Ala de la. I bɛ sujudu minnu na, i miiri bɛ Ala de la. I bɛ ka Ala de wele, i bɛ ka duwawu kɛ sujudu kɔnɔ. Hali diɲɛ mago n'a nan'i la, i b'a kɛ sujudu kɔnɔ. Sariyatigiw jɛra n'o ye, foyi t'a la. I b'a fɔ i ka bamanankan na, i ka seli ka i seli ma tiɲɛ, parce que i b'a yɔrɔ de la. O la Ibn Hijiri ko, a ko Kafali ko, a ye kunnafoni dɔ di. A ka kunnafoni na ko man taraka salata usira bi jami'il muslimin. A ko ni maa min n'i ye seli ye k'a to yen, a bɛ komi silamɛ bɛɛ lajɛlen i salayala bɛɛ ka ko la. Li anna al musalli, bari selibaga n'a bɛ seli la, a b'a fɔ seli kɔnɔ allahumma ighfir li wa lil mu'minin wal mu'minat, Ala yafa ne ma, i ka yafa mumini cɛman n'a musomanw ma. Wala budda, wajibi dun don, an yaqula fi tashahhudi, n'i bɛ seli la, n'i nana se tahiya ma, a wajibiyalen b'i kan i b'a fɔ assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina, kisi bɛ anw ma ani Ala ka jɔn ɲumanw. Bɔn n'i banna, n'i ma sɔn ka seli, a bɛ komi i ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ka hakɛ nagasi, i y'a bɛɛ lajɛlen ka bonya yiri waraka ka bɔ yen. Fa yakunu muqsiran fil khidma lillah, n'i banna ka seli, Ala ka baara i salayara o la kelen, wa fi haqqi rasulihi, Ala kira ka hakɛ i salayara o la fila, wa fi haqqi nafsihi, i yɛrɛ kun ka hakɛ i salayara o la fila, wa haqqi kafatil muslimina, silamɛ bɛɛ lajɛlen ka hakɛ bɛɛ, a bɛɛ ka hakɛ i salayara o la. Walidhalika, nin de kosɔn sa silamɛw, azumatil masiba, masiba bonyana bi tarkiha, ni maa min ye seli ye k'a to yen, masiba si tɛ yen min ka bon ka tɛmɛ o kan. Selibaliya, a silamɛ foyi tɛ yen min ka bon ka tɛmɛ o kan, masiba bonyana n'o de ye. Wastanbata minhu, wastanbata minhu Subki, alimami Subki o ye hakilina dɔ sɔrɔ nin na. O ko cogo di? A ko anna fi salati haqqan lil ibadi ma haqqillah, a ko Ala ka jɔnw ka hakɛ bɛ seli kɔnɔ ka fara Ala ka hakɛ kan. Wa anna man tarakaha, a ko ni o de kosɔn ni maa min n'i ye seli ye k'a to yen, a khalla, a bɛ komi a tigilama ye tiɲɛni kɛ bi jami'il mu'minin, ni muminin bɛɛ lajɛlen ka hakɛ i y'a bɛɛ tiɲɛ. Man mada, minnu tɛmɛna k'a ta kabini an fa Adama la fo ka n'a s'i ma, wa man yaji, ani maa minnu bina ila yawmil qiyamah, ka taa se alqiyama dun, a bɛ komi i y'a a bɛɛ ka hakɛ tiɲɛ ni maa min banna seli ma, n'i ye seli ye k'a to yen. Lidukhulihim fi qawlihi fiha, parce que n'i bɛ seli kɔnɔ, i bɛna fɔli min kɛ, assalamu alayna, kisi bɛ anw ma, wa ala ibadillah, ani Ala ka jɔnw ma, salihina, min ye jɔn ɲumanw ye, i bɛna o min fɔ k'a ta maa ɲuman na ka kɔn ɲɛ, ani maa ɲuman min b'i kɔfɛ, o bɛɛ b'o kɔnɔ. Duwawu bɛ jaabi nin bɛɛ ma. O ni duwawu jaabira ninnu kelen kelen bɛɛ ma, a jaabira ma ne de tɔgɔ ye. Abu Hurairata ko anna Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam ko Ala kira, Ala ma kisi ni nɛɛma jidira ma, qala, kira ko man tahawana bis salati aqabahu Allah bi 15 khasla. Maa min n'i ye seli dɔgɔya ka seli fɛgɛnya, maana a kɛra i bolo bolo kɔfɛ ko ye, n'i ye wagati min sɔrɔ i b'a kɛ, ni wagati min ma sɔrɔ i fɛ i t'a kɛ, i b'a ye k'a to yen, o de ye tahawuni ye. N tɛ seli, o tɔgɔ ye k'a to yen yɛrɛ de. Maa min bɛ seli dɔgɔya, maa min tɛ seli kɛ a tuma la, a ko n'i y'o kɛ, Ala b'i yankata ni ko 15 ye, yankata ko 15 a b'o da i kan. Sittun minha fi dari dunya, u bɛ wɔɔrɔ da i kan diɲɛ yan, wa thalathun inda al-mauti, saba bɛ da i kan saya tuma, wa thalathun fi qabrihi, saba bɛ da i kan n'i bɛ kaburu kɔnɔ, wa thalathun fi al-qiyama, saba bɛ da i kan k'i to alqiyama kɛnɛ kan. Fa amma allati fi dari dunya, ko wɔɔrɔ min n'o bɛ da seli tɔ se maa min bɛ seli fɛngɛya, ko wɔɔrɔ min bɛ da ka diɲɛ yan, fa awwaluha, o fɔlɔ fɔlɔ, yanza Allah albaraka min rizqihi, Ala bɛ barika sama ka bɔ a tigilama garisɛgɛ la. N'i ye wari sɔrɔ, nafa t'a la, a tɛ nafa ɲɛ i ye, i tɛ barika sɔrɔ a la. Wari b'i bolo, i sɛgɛnnen don, wari b'i bolo, i haminen don, a tɛ nafa ɲɛ i ye. Kelen. Wa thaniya, a filanan, yanza Allahu albaraka fi hayati, a tigilama ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ bɛɛ, Ala bɛ barika sama ka bɔ a la. Wa thalitha, a sabanan, yarfa Allahu sima salihina min wajhihi, Ala jɔn ɲumanw bɛ dɔn ni taamasiyɛn min ye, Ala b'o taamasiyɛn kɔrɔta ka bɔ i ɲɛda la, maa tɛ bonya da i kan. Warabi a naaninan, la hadha lahu, niyɔrɔ t'a tigilamaa ye, fi du'a'i salihina, maa ɲumanw bɛ dugawu min kɛ, e niyɔrɔ t'o la. Wal khamisa, a duurunan, kullu amalin ya'maluhu min a'malil birri la yu'jaru alayhi, i bɛ alabato baara o baara kɛ, Allahu ta'ala tɛ sara d'i ma a la, i tɛ sara sɔrɔ a la. A wɔɔrɔnan, la yarfa Allahu azza wa jalla du'aahu ila samai, a tigilamaa bɛ dugawu min kɛ, i ka dugawu tɛ bɔ duguma sanko ka sankolo lasɔrɔ. A bɛ bɔ i da min na, a dan y'i da ye, a tɛ tɛmɛ i kunkolo yɔrɔ kan sanko ka sankolo lasɔrɔ. Ala t'i ka dugawu minɛ fiyewu. Nin ko wɔɔrɔ bɛɛ, maa min ye seli fɛgɛnya k'a dɔgɔya, o ko wɔɔrɔ ye jumɛn ye? Ala t'i ka dugawu kɔrɔta ka taa sanfɛ. I bɛ ala ko baara o baara kɛ, sara t'i y'a la. Jɔn ɲumanw bɛ dugawu min kɛ, i niyɔrɔ t'o la. O tɛmɛnen kɔ, ɲumanw ka taamasiyɛn, Ala b'o ta ka bɔ i kan. Ala bɛ barika sama ka bɔ i ka ɲɛnam i si la, a bɛ barika sama ka bɔ i ka garisɛgɛ la. Nin ko wɔɔrɔ b'i ye, maa min tɛ, o ye diɲɛ ta ye yan. Wa amma allati tusibuhu inda al-mawti, masiba saba min bɛ yen n'o b'a tigilamaa sɔrɔ saya tuma, fa yamutu dhalilan, n'a tigi bɛ sa, a bɛ sa maani ye, jayan, kɔngɔtɔ, atshana, minɔgɔtɔ, walaw saqa kulla ma'in fi dunya, hali n'a sɔrɔ n'a ye diɲɛ ji bɛɛ min, lam yurwa atshuhu, o t'a ka minɔgɔ wuli ka bɔ a la. Diɲɛ ji bɛɛ, diɲɛ baji bɛɛ, n'i y'a d'a ma, Ala ye minɔgɔ bila a tigilamaa la, hali n'u y'a lamin diɲɛ baji bɛɛ la, o tɛ nɔgɔ ta ka bɔ a la. Amma allati tusibuhu fi qabrihi, min b'a sɔrɔ kaburu kɔnɔ, fa yuwakkilu Allahu bihi takunu zulmatun fi qabrihi, dibi bɛ kɛ kaburu kɔnɔ. N'i ye jelekisɛ bila a dibi la, jelekisɛ dulonnen bɛ to dibi bolo ka sɔrɔ a ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ. Ala b'o bila a tigilamaa kan kaburu kɔnɔ. A sabanan, takunu fi wahshatin fi qabrihi, n'a bɛ kaburu kɔnɔ, Allahu ta'ala bɛ ɲɛnɛfin bila a la min tɛ ban fiyewu. Nin ye saya tuma ni kaburu ta ye. Amma allati fil qiyama, saba min b'a sɔrɔ alikiyama kɛnɛ kan, fa awwaluha yuwakkilu Allahu bihi malakan yashabuhu ala harri wajhihi fi arasati alqiyama. Malika dɔ bɛ bila, a b'a tigilamaa biri a disi kan k'a fofo a ɲɛda de kan alikiyama kɛnɛ kan maaw ɲɛna, fo ka taa tigilamaa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ban tuma min. A filanan, yuhasibuhu hisaban tawila, Allahu ta'ala b'a tigilamaa ɲininka ɲininkali kuntagalajan na. N'i dun sɛgɛsɛgɛra o cogo la, i tɛ bila. Ni ɲininkali nɔgɔyara, i bɛ kisi, maa bɛɛ y'o ye. N'o tɛ, ni ɲininkali gɛlɛyara dɔrɔn, i tɛ bila. Ala kira ko ten, ni ɲininkali gɛlɛyara maa ma, i bɛ minɛ. A sabanan, la yanzuru Allahu azza wa jalla ilayhi yawm al-qiyamah, Ala t'o tigilamaa filɛ al-qiyamah don, wala yuzakki, a t'a a saniya ka bɔ a ka junumu na, walahu adhabun alimun, lazaba b'a tigilamaa ye min bɛ maa dimi. Tuma min ko n'Ala kira ye nin hadisa in fɔ ka tila, a tilara ka kuranɛ aya kalan, a ko fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayyan. A ko a ye dalilu di, a ye hadisa fɔ tuma min, a ye kuranɛ kɛ k'a sɛbɛntiya, a bɛ suratu Mariyama kɔnɔ. A ko denw fɔra kira minnu tɛmɛna, denw fɔr'u kɔ, kira ninnu ye alabato kɛ a cogo la, Ala y'u tanu. A ko nka sa denw nana f'u kɔ, o denw ye seli kɛ k'a tiɲɛ, o denw tuguru o ni dungɔ kɔ. A ko wajibi don, u bɛna olu fili jahanamaso dɔ bɛ kɔ ka ye, u bɛn'u fili o kɔnɔ. Ala ma n'aw kisira k'an tanga ka bɔ kayi jahanamaso tɔɔrɔ ma. Mun y'a las'u ma? Seli dɔgɔyali. O tuma seli, ni silamɛkɛ b'a kɛ, an tɛ dɔ fɔ ɲɔgɔn ye. Seli kɛcogo ɲuman ye jumɛn ye? Seli kɛcogo ɲuman, n bɛ seli dɔrɔn n tɔgɔ ka bɔ maaw da, o tɛ dɛ. I bɛ seli kɛ k'a ɲɛ de. Ka seli kɛ i tɔgɔ ka bɔ maaw da, o tɛ seli ye o. Seli bɛ kɛ k'a ɲɛ de. Seli bɛ ɲɛ cogo di? I bɛ seli ta, ni ɲɛgɛnɛta b'i la, i bɛ taa, i bɛ seliji ta, ji ta i bolo ka taa sinja kɛ. Bɔda fila min b'i la, i b'olu ko k'u jɛya, saniya, saniya cogo cɛɲi na, jɛya cogo cɛɲi na. N'i y'o saniya ka tila, i bɛ bɔ. N'i bɔra, i bɛna seliji ta, i b'i sigi seliji. Silamɛya dira ala kira ma don fɔlɔfɔlɔ min, seliji dira a ma o don. Silamɛya dira kira ma don fɔlɔfɔlɔ min, seliji dira a ma o don. Seyidina Jibiru jiginna, a bɛ gaaru Hira ye, a bɛ Makan, kulujan bɛ yen ko Jabalu Nur. O Jabalu Nur, kira tun bɛ yɛlɛ. An ka denmisɛnw, u y'a kɔrɔbɔ ka bɔ duguma ka yɛlɛ ka taa se kulu in woda la. Kira donna wo min kɔnɔ, o y'a miniti 50 ani miniti 5. O ye autorité mɔgɔ minnu bɛ Saudiya la, u ye yɛlɛn sira dilan a la, o y'o ye. I bɛ yɛlɛ o fɛ ka bɔ duguma sani ka t'i s'a da la, miniti 55. Kira tun bɛ taa don o kuluwo de kɔnɔ. A tun bɛ taa ala bato yen, a tun bɛ taa fɛn kɛ ani ala cɛ la, ala de b'o cogo dɔn. Sunkalo tile 17 don ka bɛn ntɛnɛn ma, waduha tile wagati, malika nana a ma, n'o ye Seyidina Jibirili ye. A nana a ma, a y'a ta tɔgɔ, a y'a wele tɔgɔ la. O don kira ma deli ka wele min na, a tun bɛ wele ya Muhamad. Nin don a ko a ma ya Rasulallah, ya ala ka kira. A ko i ye ala ka kira de ye. Kira ye kunkolo kɔrɔta ka welebaga ɲini. A y'a ɲɛ filɛ k'a kɔ filɛ, a ma fɛn ye. A y'i kunkolo kɔrɔta, cɛ sigilen bɛ sɛzi kan sani dugu cɛ. Cɛ ye sen tɛ duguma, juru kelen tɛ k'a minɛ. Cɛ kelen bɛ k'i sen da ɲɔgɔn kan. Cɛ jiginna ka na ka i sen kɛ ka dugukolo gosi. A ye kulu gosi yɔrɔ min, ji sumalen bɔra kulu kɔnɔ. A ye seliji ta ala kira ye, kira ye o ɲɔgɔn seliji ta. A ye arakan fila seli ni ala kira ye ka tila. Arakan fila seli bannen, a sɔrɔla ka kuranɛ aya fɔlɔ d'a ma n'a ka tɛmɛ n'o ye ka na bisimilahi rahman rahim, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min alaqin, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalami, allama al-insana ma lam ya'lam. Kuranɛ aya fɔlɔ jiginna ka dan yan. Cɛ jiginna, a ye arakan fila seli ni ala kira ye. Arakan fila seli bannen, kira bɔra ni ninnu ye ka na so. A nalen, Seyidina Jibiru y'a kala seliji min na, a y'a muso Khadija kala o seliji kelen na ka arakan fila seli n'o ye. O tora o arakan fila in de kan fo ka t'o se Alahu taala ma. Ala sago, silamɛw, seli wajibiya nana nin cogo de la. I bɛ seliji ta ji ɲuman na. O y'a kanu seliji ka taa yɔrɔ sanuman de la, yɔrɔ sanuman, i ka bɔ ka seliji ta yen. Seliji farida b'a la, sunna b'a la, mustahabu b'a la. I mana sigi fɔlɔ, i tɛgɛ ka ɲi o, i tɛgɛ ma ɲi o, minɛn dayɛlɛlen don o, minɛn ye selidaga de ye o, minɛn ye dusi de ye sa o, i b'i tɛgɛ fila in ko siɲɛ saba, kelen kelen bɛɛ, i b'o a bɛɛ ko a dama siɲɛ saba. O ye taabudu ye. Hali ni seli tiɲɛna k'i to seli in kɔnɔ, n'i bɛna segin a kan dun, i bɛ tila ka tɛgɛ in ko siɲɛ saba o cogo la. O kɔni saba b'o nɔfɛ yen, u k'o ma ko taabudu. O y'o ye. I mana seli, i tɛgɛ ko siɲɛ saba, o tuma i bɛ ji don i da kɔnɔ k'a kucukucu. Bolokɔniden kɛ ka ɲin terikɛ, o ye gɛsɛ dɔyɔrɔ de ye. N'o tɛ, min ɲininen don seliji la, da kucukucu de fɔra. N'a y'a sɔrɔ i ye gɛsɛ ɲimi, dɔwɛrɛ tɛ yen, i bɛ da kucukucu. N'i ma gɛsɛ de ɲimi sa, i ye bolokɔniden kɛ gɛsɛ dɔyɔrɔ ye ka bolokɔniden boli i ɲinw kan. Nɔgɔ min mana kɛ yen, ni bolokɔniden bɛ se k'olu sama k'u labɔ, bari fɛn dɔ de bɛ bolokɔniden na, o ŋɛɲɛlama don. Alahu taala ye adamaden da, mɔgɔ bolo filɛ, tɛrɛ min b'a kɔnɔ, n'u adamadenw bɛ dɔn ɲɔgɔn ka bɔ ɲɔgɔn ma n'o ye, n'ala ma maa si ta ni si ta kɛ kelen ye, o tɛrɛ min bɛ yen, a bɛ fɛn dɔ de ɲɛ, ŋɛɲɛ dɔ de b'a la. I mana kɛ k'i fari tereke, a bɛ nɔgɔ wuli. N'i y'a ye k'i ɲin tereke, a bɛ nɔgɔ wuli. A bɛ komi a bɔrɔsilama don, nka sa a tɛ fɛn kɛ farikolo la. Jɛnni y'o kɛ? Dayanu, masa min n'a ye latifu ye, o de y'o dilan k'o kɛ alikarimu, masa min ye masaba ye, min bɛ den bila a ba dɛbɛ kɔnɔ kalo 9. N'i y'o jate, o bɛ bɛn tile 270 ma. I b'o kɛ. I ba dɛbɛ kɔnɔ, masa min y'o kɛ, o de y'i dilan k'i labɛn, k'i bolo d'i ma, ka bolo magaya, a bɛ se ka kɛ ka i yɛlɛma yɛlɛma, k'i fariw ko, o minnu dir'i ma, ka n'o kɛ ka Ala kuta, Ala bato n'a ye. Ha, i bɛ Ala batoli min kɛ n'o ye sa, i b'i da cucu ji la. Bolokɔniden bɛ gɛsɛ dɔ yɔrɔ de la. N'i da cucu siɲɛ saba banna, i bɛ ji don i nun na siɲɛ saba k'a fiyɛ. I mana ji don i nun na ni kinibolo ye, i bɛ numanbolo kɛ k'a fiyɛ. O de ye Ala kira taasira ye, Ala kira y'a kɛ cogo min na. I mana ji don i nun na ni i kinibolo ye, numanbolo i b'o kɛ k'a fiyɛ. Ni o saba banna, i bɛ ɲɛda ko, o ye farida ye sa. Ɲɛda ko yɔrɔ la, i bɛ seliji faridaya ŋaniya siri yan de sa. Seliji faridaya ŋaniya bɛ siri. N'o tɛ, ni janaba koli don, kabini i mana ji ta k'i tɛgɛ fila ko ka jɛ, n'i bɛna sinjayi kɛ, i bɛ janaba koli ŋaniya siri kabini o yɔrɔ la, sinjayi kɛyɔrɔ la. Tuma nka seliji ta, seliji faridaya bɛ siri, ŋaniya bɛ siri ɲɛda koli yɔrɔ la. I b'i ɲɛda ko siɲɛ saba, o y'a dafalen ye. Ni siɲɛ kelen y'a bɔ, o wasara. N'i ye ɲɛda ko siɲɛ saba, i b'i kininbolo ko siɲɛ saba ka taa nɔngɔnkuru la. Numanbolo, i b'o ko siɲɛ saba ka taa nɔngɔnkuru la. Ka kunkolo salo ka taa kɔfɛ, o ye faridaya. Saloli ka na ɲɛfɛ sa, o ye sunna ye. O tuma i bɛ ji don i tulo la ka i tulo salo. N'o kɛra, i bɛ tila k'i sen kinin sen fila, kinin sen ko ka da kɔabeni kuru la, ka numan sen ko ka da kɔabeni kuru la. I ka yɔrɔ minnu bɛ yen ni yɔrɔ jalanw don, i bɛ ji k'a la k'a tereke fo ji ka don o yɔrɔw la i sen na. Ni nin kɛra, seliji banna. O tuma a tɔ tora sisan sa, i ka wuli ka yɔrɔ ɲɛnama filɛ, i bɛ Ala bato yɔrɔ min. Nka sa, n'i ye seli ta nin cogo la, n'i tilara, i bɛ dugawu dɔ bɛ yen, i b'o kɛ. N'o tɛ, i y'i tɛgɛ koli min kɛ, o ye tɛgɛ junumu ban. I ye da susuli min kɛ, o ye da junumu ban. I ye ji donni min k'i nun na, o ye nun junumu ban. I ye ɲɛda koli min kɛ, ɲɛ ye filɛli min kɛ o don Ala kuta la, o y'o junumu ban. Bolo koli min kɛra, o ye bolo ka junumu ban. Kunkolo saloli, kunkolo ka junumu banna. Tulo saloli, tulo ka junumu banna. Sen fila koli, o ye sen fila ka junumu bannen. I mana tila, i b'a fɔ ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. N'i ye nin fɔ yɔrɔ min, Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam, alqiyama don, u bɛn'i jɔ alijinɛ bonda, alijinɛ ye 8 de ye, u bɛn'i jɔ a da 8 da la k'a plan yir'i la, k'i yɛrɛ k'i ɲɛna ta min ka di ye, i bɛ don ye. Seliji tali y'o la d'i ma fɔlɔ, i ma seli fɔlɔ. O tuma maa k'a fɔ ko seli kɔni, seli ye, ni seli bɔra silamɛya kɔnɔ, silamɛya bɛ yen wa? Seli n'ale bɔra silamɛya la, est ce que fɛn bɛ yen? Foyi tɛ yen. Bon, n'i ye seli ta o cogo la, ka dugawu kɛ ka tila, i bɛ fini ɲuman ta sa k'o don i kan na, fini min ka sanu, fini min ka sanu n'a b'i sutura, lawura sutura. Lawura ye yɔrɔ jumɛn ye? Cɛ, ka bɔ i bara la ka na kunberekurun na, o ye lawura ye. Masa, i bɛ fini don min bɛ farikolo bɛɛ sutura, o ka ɲi. O tɛ ni lawura suturara ka ban, a banna. O ye cɛ lawura ye. Muso ta, muso fan bɛɛ ye lawura. Ka fini ɲini k'a farikolo fan bɛɛ sutura, min bɛ bɔ muso la, o ye ɲɛda ni tɛgɛfara fila dɔrɔn, o dɔrɔn de bɛ se ka bɔ. Ɲɛda ani tɛgɛfara fila, o dɔrɔn de, o de bɛ se ka yira. Farikolo tɔ bɛɛ, a bɛ fini don a kan na, fini min bɛ fɔ sen tafara sutura, fini jɛnya, fini ɲuman don min bɛ sen tafara sutura. I jɔlen i ka seli la, i bɛ seli n'o fini de ye. A kana kɛ fini tɔgɔ ye dɛ, fini girin, fini ɲuman dɔw bɛ yen, parce que fini dɔw bɛ yen, maa b'a dɔn, a bɛ komi i kanankolon don. Parce que Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye nin t'an ka bi wala da kɔnɔ, nka sa an b'a nati. A ko yakun fi akhiri zamani nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ala ru'usihinna mithlu asnamati al-baqari la yajidna raihata al-janna. A ko jamana laban mana kɛ se, musow bina, u fɛrɛ bɔlen bɛ fɛrɛ bɔ da la, nka se u kanankolon don, u jɛngɛnnen bɛ ka bɔ Ala ka sira kan, u bɛ cɛw kan k'u lajɛngɛ u nɔfɛ. A ko ɲaamɛ jungun, ntura jungun ɲɔgɔn kelen kelen sigilen b'a bɛɛ kun. A ko muso sinaw, olu tɛ alijinɛ kasa sɔrɔ. A ko alijinɛ kasa, maa b'a mɛn k'i to san 500 taama la, nka olu t'a kasa sɔrɔ sanko ka don a kɔnɔ. O ye maa minnu bɛ fini fɛngɛmanw don, lawura bɛɛ ye fini min, i farikolo bɛɛ ye fini min jukɔrɔ. Silamɛw, maa bɛ ko dɔ to Ala kosɔn, i t'a to maaw kosɔn dɛ. An bɛ wagati la sisan, wagati min gɛlɛyara, ko état de droit, han, walima ko démocratie. Malikaw tɛ démocratie dɔn, olu tɛ état de droit dɔn, olu bɛ Alahu Taala ka yamarukan dɔrɔn de dɔn. Malikaw, Alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Jahanama min ni maa minnu ye Ala kuta, n'i ma sɔn Ala ka kumakan ma, Ala kira ka kumakan i ma sɔn a ma, i bɛ yan ka taa jahanama so min kɔnɔ, malikaw bɛ yen, u dusukun jalen don, fangaba b'u la, maa tɛ s'u la, wa u dusu tɛ hinɛ, u tulo gerennen don. N'e bɛ ka kulo, a bɛ k'u ɲɛna k'i bɛ ka yɛlɛ de. N'i bɛ ka kulo, a bɛ k'u ɲɛna k'i bɛ ka yɛlɛ, bari u tulo t'i kulo kan na, u t'i hinɛ minɛ, dusukun yɛrɛ jalen don ka fara o kan. Olu ta Ala mana u bila min na, u t'o sɔrɔ dɛ. U t'i dɔn, u t'i fa dɔn, u bɛ Ala de dɔn. N'i dun kɛra Ala fɛ dɔrɔn, i dɔnna. Ni maa bɛ Ala, n'i ye Ala bato dɔrɔn, Ala bato nɔɔrɔ bɛ yɛlɛ i kan. Malikaw b'a dɔn ko nin ye Ala jɔn dɔ ye, u tɛgɛ tɛ se e ma, e bonya bɛ yira. Nka sa ni maa min banna Ala bato ma, kɛ fɛn bɛɛ ye, fɛn bɛɛ mun b'i ye, mun b'i ye? Ne m'o f'i ye n ko diɲɛ kabini kunun fɛn t'i ta ye, bi fɛn t'i ta ye, sini t'i ta ye. Adamaden kunun i mana o foyi tɛ yen min y'i ta ye. I bɛ bi yɛrɛ min na, i hakili la k'i ɲɛ bɛ fɛn minnu na, i ta tɛ. Wa sini bɛ ten, i ta t'o ye fɛnɛ yɛrɛ ye. O tuma jɛn ta don Ala. O tuma n'i b'a ɲini, a bɛ ɲini Ala fɛ. Wa inna lana lalakhirata walula, diɲɛ y'an ta ye, lahara y'an ta ye. N'i bɛ diɲɛ ɲini, a bɛ ɲini Ala de fɛ. Ni lahara bɛ ɲini, a bɛ ɲini Ala de fɛ. O tuma diɲɛ ka ɲini Ala bolo, lahara ka ɲini Alahu taala bolo. A bɛ ɲini cogo di? I bɛ Ala bato. Ala kira o de fɔ. A ko inna ruha al-qudusi nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fala yahmilannakum ibta'u rizqin ala an tatlubuhu bima'siyah fama inda Allah la tunalu illa bi ta'atihi. A ko Sayyidina Jibril y'a fɔ a ye ko Alahu taala ko ale ye ni o ni da, a t'i faga ka bɔ diɲɛ la f'a k'a sɔrɔ garisɛgɛ min sɛbɛnni b'i tɔgɔ la, f'i k'o dun k'o ban. Garisɛgɛ min sɛbɛnni b'i tɔgɔ la, i tɛ se ka bɔ diɲɛ la f'i k'o dun k'o ban. I ye silamɛ ye o, i ye kafiri ye o, i ye dangaden ye o, i ye dugawuden ye o, min sɛbɛnni b'i tɔgɔ la, i b'o dun k'o ban fɔlɔ. N'o banna, i bɛ sɔrɔ ka sa. Bɔn, ni garisɛgɛ mɛnna, n'a ma na, ko an kana ɲini ni Ala kuta ye. A ko fɛn min bɛ Ala fɛ, o tɛ sɔrɔ n'i ma Ala bato. Diɲɛ ta in dun, i ye Ala bato, i ma Ala bato, o bɛ sɔrɔ. O tuma diɲɛ kana nɛgɛ. O de kosɔn Ala to k'a fɔ, a ko fala taghurrannakumul hayatu dunya. Adamadenw, a kana to diɲɛ ɲɛnamaya k'aw nɛgɛ. Ɲɛnamaya kuntagala surunin, fɛn min man jan. Ɲɛnamaya kuntagala surunin, fɛn min man jan. I bɛ diɲɛ min kɔnɔ, i bɔcogo kɔnɔ, i t'a dɔn. E fa t'i bɔcogo dɔn a kɔnɔ, i ba t'i bɔcogo dɔn a kɔnɔ. I b'a kɔnɔ, fɛn min bɛ k'i sababu ye, i t'a dɔn. I b'o min kɔnɔ, masa min y'i da k'i bila ka na diɲɛ in kɔnɔ, o masa bato, i ka t'o kɔfɛ. O de bɛ se k'i kisi, ale de bɛ se k'i tanga. A b'i tanga ka bɔ sacogo jugu ma n'i ɲɛsin a ma k'a bato. N'i ɲɛsin Alahu taala ma, fɛnw bɛ yen, duwawu bɔ yen, ni maa b'o duwawu kɛ, sacogo jugu t'i sɔrɔ o. Ayi, a tɛ, sacogo jugu bɛ jɔnni sɔrɔ? Maa yadanciw, minnu dalen tɛ ko la, minnu tɛ maa kuma minɛ, lebu bɛɛ bɛ da o de kan. Maa minnu bɛ mɔgɔw ka kuma minɛ, sacogo jugu t'olu sɔrɔ, olu tɛ malo. Parce que n'i bɛna malo, ni maa kuma n'i ye, n'i y'a lamɛn, n'i ye baara kɛ, Alahu taala b'i kisi k'i tanga. Bɔ ni maa ko ma, i bɔ n kunna sa, ce sont des histoires. Ni ce sont des histoires, a b'i bolo. Ni histoire don, ni histoire tɛ, a bɛɛ kelen pe dɔrɔn de kun kan. O tuma diɲɛ, n'i bɛ bato min kɛ, bato kɛ i k'a ɲa. Garisɛgɛ min filɛ nin ye, n'a y'i ja, min sɛbɛnni b'i tɔgɔ la, wuli a nɔfɛ, i n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. N'a y'i ja, i sigi, fɛn min sɛbɛnni b'i tɔgɔ la, a bɛ n'i sɔrɔ i nɔ rɔ. Nka sa alijinɛ, i t'o sɔrɔ dɛ, i tɛ n de don ye, f'i ka seli, f'i ka Ala bato. Wa bato bɛɛ kun ye seli ye. N'i ma seli, i tɛ don alijinɛ kɔnɔ fiyewu, o kɔni tɔgɔ t'a la. F'i ka seli de. I mana kɛ silamɛ ye, i ka silamɛya tɛ dɔn f'i ka seli. I mana kɛ silamɛ ye, i ka silamɛya tɛ dɔn f'i ka seli. O tuma n'i ye fini ɲuman don i kan na sa, o fini dafalen, n balimamuso, a ye fini ɲumanw ɲini. K'a fɔ ko nin civilisé bɛ, nin civilisé tɛ, a civilisé tɛ ɲini o. Est ce que ni maa sara, fini civilisé de bɛ ɲini ka don i kan na? O tɛ ɲini o. N'i sara, u bɛ taa nangɛnɛ, u b'o de ɲini ka don i kan na, walima u bɛ taa pɛrɛkale, walima dalifini mugu, o de bɛ ɲini. N'o yɛrɛ sɔrɔla, o de ka, u b'a fɔ k'o de ye kasankɛ bɛɛ lajɛlen na ɲuman ye, o de bɛ kala k'o don i la. N'o kɛra, ko karisa ye kasankɛ ɲuman sɔrɔ. Kasankɛ kana kasankɛ ɲa. E min dalen bɛ kasankɛ kɔnɔ, e ka ɲa dɛ, o de don. N'i kɛra Ala fɛ, kasankɛ ɲa bɛ nafa ɲa i ye. N'i ma kɛ Ala fɛ, u ka alikaba fini bɔ k'a nɔrɔ i la, n'i tɛ Ala fɛ, a tɛ foyi ɲɛ i ye. I y'a faamuya? N'i tɛ seli, hali n'o ye diɲɛ alimami bɛ nati ka seli kan, o t'a to Ala bɛ yafa i ma. N t'a f'i ye, kuranɛ kɔnɔ sura dɔ bɛ ko suratu tawba. Ala ye kira jalaki a kɔnɔ, a ko wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billah wa bi rasulihi. A ko kana seli maa kelen si su kan bilen u la, munafigiw selibali k'a ɲini alimamiw fɛ. N'i bɛ quartier min na, ni maa sara, a y'a sɛgɛsɛgɛ, a bɛ seli wa? A ka bonya da diinɛ kan. Ni min bɛ seli, selicogo ɲuman, a ye taa seli o kan. Ni min tɛ seli, a kana taa seli a kan, a y'a to yen. Dɔw bɛ taa, ne ko aw dalen tɛ Ala la. Ala min ye alimamiya sɛbɛn i tɔgɔ la k'i bila a la, da o Ala la sa. I balo b'o bolo, i balo tɛ maaw bolo. Ni waritigi dɔw k'a bɛ fɛn k'i ye, kan'a filɛ k'o y'i ka Ala ye, o t'i ka Ala ye. N'o waritigi in tɛ, Ala bɛ se ka dɔ wɛrɛ sama ka d'i ma min bɛ i mago dilan. N'i bɛ ka baara kɛ Alahu taala ye kaban, o de bɛ kɛ, parce que o de fɔra o ya duniya akhdimi man khadamani. Diɲɛ baara kɛ maa ye ni maa min ye baara kɛ ni Alahu taala ye. O tuma e bɛ ka baara kɛ Ala de ye. O tuma e bɛ ka baara min kɛ Ala ye, da o la. Maaw bɛ ka ɲɛbɔ i fɛ, u bɛ ka hɛrɛ min kɛ, u t'a k'i mɔkɛ kosɔn, u t'a kɛ dɔ wɛrɛ kosɔn. I bɛ ka bato min kɛ, u bɛ ka kɛ o de kosɔn. N'i ma sɔn, kana taa maaw fɛ. N'i taara maaw fɛ ka taa baara kɛ maaw kosɔn, Alahu taala bɛ bonya min d'i ma, a b'a ta ka bɔ i la dɛ. Ala bɛ bonya min d'i ma, a b'a ta ka bɔ i kan. A ye sɛgɛsɛgɛli kɛ. Ni maa min sara, ni silamɛ don, n'a ka silamɛya jɛlen don, a ye seli a tigilamaa kan, a ka silamɛya tanu fɔ, a ka denmisɛnw lasu, a ka maaw lasu sangabondaw la, a ka waajuliw kɛ sangabondaw la, parce que sangabondaw sisan, arajo islamique bɛ tilen ka kuma, silamɛ ɲumanw b'a lamɛn, dɔw bɛ yen olu t'a lamɛnni ma sɔrɔ yɛrɛ fiyewu. Nous sommes affairés, hein, an ka affaire ka ca. Ah, bon, don dɔ bɛ na, i bi affaire bɛ ban i bolo. N'a burankɛ sara, a bɛ taa sigi yen, i b'a sɔrɔ yen. A t'a fɛ ka min mɛn, a sɔrɔ a tulo kɔrɔ, a k'o mɛn, k'a dɔn diɲɛ t'a ta ye. Min salen filɛ o ye, min salen filɛ o ka bon ka tɛmɛ ale kan, o ka bon ka tɛmɛ ale kan. Jɛni y'o faga ala ɔ masa kelen. Kullu bin unsa walaw talat hayatuhu yawman ala halatil hadba mahmulu. Fɛn muso den o den, muso de bɛ wolo, muso ye den o den wolo, kana sigi a la, don dɔ la o b'i ta sutalan kɔrɔ ka kaburu sɛgɛrɛ. Muso ye den o den wolo, i mana si sɔrɔ cogo o cogo, i mana mɛn cogo o cogo, don dɔ la o b'i ta ka kaburudon sɛgɛrɛ. Kaburudon tali ke ka i tali ka kaburudon sɛgɛrɛ, diɲɛ bɛɛ ka taa i nɔfɛ, bɛɛ ka kasi. N'a sɔrɔ i tɛ seli, maaw b'i su don yɔrɔ min kɔrɔ, i ni lazaba y'a daminɛ. Ayi, kabini saya dilan na, i lazaba y'a daminɛ. Kabini saya dilan na, barisaki dɔɔnin bɛ se ka fɛn fɔ maa ye. I ni saya b'a ɲɔgɔn na sa, i ni sɛgɛn bɛ ɲɔgɔn na, i ni lazaba bɛ ɲɔgɔn na. O y'a lazaba ye fo ka taa azabun muqimun. O de ye lazaba dumuni ye. Maa minnu tɛ seli, selibaliw, maa minnu banna seli ma, o ni saya bana kɛ, lazaba daminɛna. O tuma i ye ɲɛnamaya min kɛ, inna alladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun mata'un fi dunya thumma ilayna marji'uhum thumma nudhiquhum al'adhaba ash-shadida bima kanu yakfuruna. Maa minnu bɛ kafiriya ni Ala ka Kuran ayaw ye, a k'u tɛ kisi dɛ. Ni maa min ko seli tɛ tiɲɛ, a tigilama ye kafiri de ye. O min ko seli tɛ tiɲɛ kaban, o ye kafiri de ye. O tuma n'i sara, a tigilama, i bɛ diɲɛ ɲɛnamaya min kɔnɔ, damu ni diɲɛ ɲɛnamaya kuntagala surun, damu ni ncinin don. Laban ye jumɛn ye? Lazara b'i ɲɛ. Saya tɛmɛnen kɔfɛ, i bɛna saya sɛgɛn ye. Ni maa ma n'i ye seli dɔgɔya, Ala bɛ sigira gɛlɛya i kan. Ni sigira gɛlɛyara, o sigira gɛlɛya min kɛra, o ye lazaba daminɛnen ye. Yɔrɔ mumini ɲuman dɔw bɛ yen, sigira gɛlɛya olu kan, o tɛ kunnangoya ye. Maa min Ala mago sera a ma, a tigi ka jurumu ka ca, a ye bana bila a la k'a mɛn bana bolo. Ni bana mɛnna, n'o ma se ka jurumu ban, a bɛ sigira gɛlɛya. Ni sigira gɛlɛyara, jurumu bɛ ban. Ala kira ko ten sallallahu alaihi wasallam. Maa caman bɛ bala ka sa, o tɛ kunnandiya ye, parce que a b'a sɔrɔ a tigilamaa sara ka sɔrɔ a ni Alahu taala tɛ ɲɔgɔn fɛ. Selibaliya, silamɛw, selibaliya man ɲi dɛ. O tuma nka seli, n'i ye fini ɲuman don i kan na, n'i jɔra, ba dɔw b'a fɔ ko ne fa, anw tɛ seli suran dɔn, an faw b'anw don kalan na. Walahi, kalan t'i sɛbɛ la, kalan t'i sɛbɛ la. N'a b'i sɛbɛ la, kuranɛ bɛ kalan cogo min, denmisɛnw kalannen bɛ kuranɛ la, e kana taali sɔrɔ ka taa madarasa la, kana taa kalanyɔrɔ la. An ye cɛkɔrɔba ɲɛnamaw ye, u bɛ mɔgɔw ta ka bila u ka so kɔnɔ k'u kalan. An ye musokɔrɔba ɲɛnamaw ye, u tun tɛ kalan na fɔlɔ. Muso tɛ tubabu kalan kɛ cogo min na, ni moridubaw tɛ, muso kun tɛ mori kalan kɛ o cogo la. Ɲɔsusu, kɔɔri parata, jita, u bɛ denmisɛnninw bila o dɔrɔn de la. Nka sa, o musokɔrɔba minnu n'u taara cɛla la, ni diinɛ diyar'u ye, o tigilamaw y'i jija diinɛ nɔfɛ, u ye denmisɛnw sara. Denmisɛnw bɛ yen, u kalannen bɛ, u bɛ seli suran dɔn. E bɛ seli suran min kalan, n'i bɛ seli na, u b'a dɔn. N'i ye denmisɛn lajɛ, i ko n den, i bɛna dugu mana jɛ, i kana n kalan. I ye kafe ni buru bila a ɲɛ, a nana, a y'o dun, a y'i kalan. A taatɔ, i ye dɔrɔmɛ 5, dɔrɔmɛ 10 d'a ma. Sini, sini i bɛ e bɛ kunun ka bɔ sunɔgɔ la k'a sigilen sɔrɔ i da la. O a b'i kalan dɔɔnin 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 tɛ, a tɛ don Ba a tɛ sin kɔnɔ ka don i kɔrɔ yɔrɔnin kelen koyi, a bɛ nɛmɛ ni don de, dɔɔni bɛna dɔɔni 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 dɔɔni. I bɛ fatiya kalan fɔlɔ, k'o kalan, k'o kalancogo ɲuman dɔn, kalancogo ɲuman i k'o dɔn. I mana tila, sura min bɛ kalan ka d'o kan, an ye maaw ye, musow bɛ yen, a dɔw ye fati a seli suran kalan daminɛ ka kuranɛ jigin, ka tila ka segin a kan tun k'a jigin. A muso ɲɛnamaw bɛ bɔn o misiriba ninnu kɔnɔ, o misiriw kɔnɔ, u bɛ mɔgɔw talen bɛ, u b'u kalan seli suraw na. A bɔra seli suran na fo musow yɛrɛ sera, o bɛ se ka maa kalan. Nin de ye ni diinɛ fɛn min nege bɛ adamaden na, i b'i jija a nɔfɛ. Ni fɛn min nege b'i la, nka sa fɛn min man di maa ye, a tigilamaa tɛ ɲininkali k'a la, a mago t'a la. I bɛ seli suran kalan, bari seli tɛ se ka kɛ fiyewu f'i ka kalan kɛ. Kuranɛ de bɛ kalan, kuranɛ kalan wajibiyalen don seli kɔnɔ. Ma i b'o kalan, n'i t'o dɔn, i bɛ taa alimami nɔfɛ ka taa seli. N'i bɛ seli sa, i k'i jija kalan min n'i b'a kɛ, i k'o kɛ k'o ɲa. Rukuyi min n'i b'o kɛ, i k'o kɛ k'o ɲa. Sujuru min n'i b'o kɛ, i k'o kɛ k'o ɲa. I bɛ sigili min kɛ, sigili ka kɛ ka ɲa. Kana seli kɛ n mago t'a la seli ye, i kana k'o ye. Seli ka ɲa de. N'i kelen don, kalan kɛ i sago la. N'i ye alimami de, n'i bɛ mɔgɔw ɲɛ, i b'a mɔgɔw ka hɔrɔma lajɛ. Maakɔrɔba minnu bɛ aw nɔfɛ, i b'olu hɔrɔma lajɛ ka kalan dan soda la, ka rukoyi da soda la, ka sujudu dan soda la. Banabagatɔw ani maakɔrɔbaw ani magotigi minnu bɛ i nɔfɛ, olu kosɔn. N'i kelen don, seli kala kɛcogo kɛcogo bɛ yen, n'a kɛcogo ɲuman don, n'i bɛ se k'o kɛ, i k'o kɛ. Nin kosɔn i ka seli ka jan. Seli de ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye, seli de ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye. O tuma, n balimaw, denmisɛnw, nin de filɛ seli nana cogo min diinɛ kɔnɔ. Ale de a nana kabini silamɛya don fɔlɔ, seliji fɔlɔ nana, seli nana. An ma ala kɛra seli la, an ma Aisha, an ma Hadija seli la. O kɔfɛ, an ma Hadija selilen kɔ, Seydina Ali nana ala kɛra ni an ma Hadija sɔrɔ, u bɛ seli la Makan. A y'i jɔ k'o lajɛ, a bɛ ka baara ye a ɲɛ la, a ma deli ka min ɲɔgɔn ye. Maa k'i jɔ k'i ɲɛsin yɔrɔ kelen ma, i tɛ k'i kɛrɛfɛ, i tɛ k'i kɔfilɛ, i ɲɛsinnen bɛ, i bɛ ka fɛn dɔ fɔ i ni Alahu taala cɛ la. I jɔlen, i mɛnna, i y'i biri k'i kunberekuru minɛ ka mɛn o kɔnɔ, i tɛ ka fan si filɛ, ka tila ka wuli k'i jɔ k'i tilen ko ɲuman, i tɛ ka fan lajɛ, i melekelen bɛ fini na, ka tila dun ka taa i ten da duguma ka mɛn tenda la duguma, ka tila k'i sigi. A y'i sigi k'o lajɛ sani u ka tila arakan fila in selili la. U sigilen bɛ, a ma kɔrɔtɔ. A ye arakan fila in lajɛ tuma min, n'u tilara seli la, tilalen seli la tuma min ka tila, alakira y'a wele, a ko a ma ko: "Ayiwa Ali," a ko, "ne taara kuluwo la, ne fɛn min dira n ma ka na, o de ye nin ye. Fɛn min dira n ma Ala bolo ka na, o de kɛra nin ye." O tuma, n'i bɛ don a la, a ye "ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna muhammadu rasulullah", a y'o fɔ a ye fɔlɔ ka seli fɔ a ye. Ko n'i bɛ don a la, i ka don, n'i tɛ don, an kɔ dogo, ka taa fɛn fɔ maa ye. O y'a sɔrɔ yamaru ma di kira ma fɔlɔ a ka foyi fɔ maa ye. Bon, a ko nka sa, kana don f'i ka taa fɔ i fa n'i ba ye. O y'a sɔrɔ o don Seydina Ali fa bɛ balo la, n'o ye Abu Talib ye, a ba n'o ye Fatumatu bintu Asadi ye, o bɛ balo la. Seydina Ali bɔra kira fɛ yen k'a bɛ taa, a ye so seleke yɛlɛma dɔrɔn, a y'i jɔ, a y'i jɔ, a ko: "Ala bɛ ne di n fa ni n ba ma don min, Ala bɛ ne di n fa ni n ba ma don min, a ma ne fa ni n ba ɲininka." A ko ni Ala ko nana, n tɛ taa n fa ni n ba ɲininka o la. Ni diɲɛ ko wɛrɛ don, n bɛ taa n fa ni n ba ɲininka sa, Ala ko n tɛ taa n fa ni n ba ɲininka. A seginna ka na Ala kira sɛgɛrɛ, a ko: "Ala bɛ ne di n fa ni n ba ma don, a ma n fa ni n ba ɲininka." Ko ne bɛ don silamɛya la n'a ma kɛ n'o ye. Seydina Ali de donna an ma Hadija donnen kɔfɛ. Muso de fɔlɔ ye seliji ta Ala kira kɔfɛ, muso de fɔlɔ ye arakan fila seli Ala kira kɔfɛ. O de kosɔn, o tɛmɛnen kɔ, denmisɛn de fɔlɔ nin don, Seydina Ali si, dɔw ko a bɛ san 9, dɔw ko a bɛ san 8, dɔw ko a bɛ san 10, bɛn ma kɛ kelen kan, a bɛ denmisɛnya la. Seydina Ali donna silamɛya la Seydina Bakari ɲɛ, Umaru ɲɛ, Usumanu ɲɛ, fɛn o fɛn b'i f'i ye cɛba la, Seydina Ali donna a bɛɛ ɲɛ. Nin ye denmisɛnw ye. O de kosɔn, maa fila in, ni Ala jɔnw nana dɔrɔn, maa fila in bɛ tugu kɔ. Maa fila ye jumɛn ye? Muso ani denmisɛnw. Nka sa, sɛtanɛ ka teli ka muso sen sama ka bɔ a rɔ joona. N'olu donna dɔrɔn, sɛtanɛ b'o sama ka bɔ a la. Ala m'an bɛnna sababa ma. O tuma, denmisɛnw ani diinɛ lamɛnbagaw, seli de ye ko bɛɛ ye. Silamɛya tɛ se ka kɛ ni seli tɛ. Ni Ala sɔnna a ma, seli tɔ, a wajibiw, a mustahabu, a sunnaw, maa mana minnu to, n'i bɛ kabila kɛ, ni i ye min kɛ, n'i bɛ bada kɛ, o n'a ɲɔgɔnw, ni Ala sɔnna a ma, an An bɛna don o la don dɔ la k'o walawala k'o lase aw ma. An bɛna dugawu de kɛ sisan. An b'a fɔ allahumma fatira samawati wal ardi alima al-ghaibi wa shahadati الرحمن الرحيم الحي القيوم ديان الهنان المنان الباعث الوارث ذا الجلال والإكرام قلوب الخلائق بيدك نواصيهم إليك فأنت تزرع الخير في قلوبهم وتمهو الشر إذا شئت منهم فنسألك اللهم أن تمهو من قلوبنا كل شيء تكرهه وأن تهشو قلوبنا من خشيتك ومعرفتك ورهبتك ورغبة فيما عندك والأمن والعافية وأعطف علينا بالرحمة والبركة منك وألهمنا الصواب والحكمة. فنسألك اللهم علم الخائفين وإنابة المخبتين وإخلاص الموقنين وشكر الصابرين وتوبة الصديقين. ونسألك اللهم بالنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك أن تزرع في قلوبنا معرفتك حتى نعرفك حق معرفتك كما ينبغي أن تعرف به. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. ولكل أمة أجل.